Mahamadou Zoumana Sidibé, inspecteur général de police à la retraite. J'ai été directeur général adjoint de la police et je suis ancien gouverneur de la région de Kaye. Conseil ministre Mtemena, il va y avoir un texte qui tara qu'on a la coca police qui a militarisé. A kuma be mauda ko sobe mawma famali sura ala. Yalma o wala o era koro de ka police militarisé. Alhamdulillah. Et quand il y a Kosobe, c'est vrai, depuis mercredi, projet de loi de passera, la police militarisée. Ça veut dire que Sorasi Fanga, Sorasi Saria, ko Oboli politique. Bon, l'inte a chien follow, Jamana Ingono, indépendance la police qui est civile. Mais mami kudata nanake, police militarisera. Ensuite, sans chama au coffre. La police là qu'on a démilitarisé, car c'est civil là. En gros, au déconnota. Il va y enfin Mouloubou qui est à clé là. Police qui est civil de. Chien Madola. A relevé ministère de la fonction publique là. À Boro là qu'on a relevé ministère de la justice là. Bon, autant nous nous béconons syndicat comme police là. Non il la facilité. Non il la facilité. Mais Francis syndicat prolongement de Kundo. CGT combien? Force ouvrière combien? Combien c'est politique non? Et au Watila, au Lou Niamro, au Lou Kungere, parti membre Kundu, influent. Botumami coup d'état nanake. Moussa Traoré nous fait. Sans que politique directeur couronne oye Tchekoro Bakarato. À une note de service d'État, le 10 août 1969, à une note de service ibo, que activité syndicale Bekala du politique. C'était une simple note de service du directeur général des services de sécurité. Tchekoro Bagayo. Alors, au Kérena, police a syndicat perdu. A notifiera qu'à partir de maintenant, le statut militaire leur est appliqué. Sans qu'elle au coffre. Sinon, non, même pas sans qu'elle. Sans nani au coffre. Par l'ordonnance 001 du 1er janvier 1973, police a statut militaire folosoro. Donc officiellement, police qui est sorti. Wa akumbe keleke armée de terre m'ont fait. On bet donna police à l'auditement. Faut qu'à 1993 événement ont mené qu'on fait. Au cas police démilitarisée noyé qu'à bord sorti Saria kono. Quand on a civil Saria kono, ma quelle m'a décidé. A décidé la conférence nationale là, Moussa Binen qu'on fait. Mais a décidé la tout le monde politique au Téban, ni Fasoko Tchogomi, au l'autre côté. Maintenant, mania ko fufu ne bana sege civilia de kono. Autrement on est fin fait cacan, faut qu'on couille. Ou bien fin fait mi cacan qu'on couille. Autrement rien faut au wati la ko mesure d'accompagnement. Un référala au Lusebe Maraouka. Donc, en 93, par la loi, non, ordonnance du 18 février 1993, police Segina, Kana Civiliala, en flot de Konotan, faut qu'à 600 ordonnances et ça fourrait. Projet de loi, mais passera mercredi.
ni o ye laɲini ye gouvernement fɛ k'a lase assemblée ma c'est un thème pour que ka autorisation di u bɛ se ka polisi lasegin sɔrɔsiya hokumu kɔnɔ cogo min ça veut dire sariya min bɛ boli sɔrɔsiw kan o de bɛ boli u kan o sɔrɔsiw bɛ baara min kɛ u fana bɛ se ka o kɛ nafa min bɛ sɔrɔsiw ye o bɛ s'u ye anw ta tuma ne min filɛ i kɔrɔ nin ye ne ka diplôme militaire de ka ca ni diplôme policier ye parce que anw bɛ ta tuma min sɔrɔsiw kun don anw ye P1 de kɛ CAT1 CAT2 bon CIA BA1 BA2 bon c'est o de diplôme bɛ anw ka mɔgɔw camanw ka salon kɔnɔ voilà donc démilitarisation ni militarisation bɛ se ka min f'i ye fɔlɔ a histoire la min bɛ n kɔnɔ puisque i cunna n kan o de ye nin ye. mais an bɛ se k'a dɔn a danfara ye jumɛn de ye sisan est ce que ni polisi militarisera sisan est ce que o kɔrɔ ko a ka baara dɔw bɛ minɛ a la k'a kalifa maa wɛrɛ la wa ou bien a bɛna kɛ cogo di. ni polisi militarisera i b'a ye a ka compte rendu fanba o bɛ taa sɔrɔsiya sira de fɛ a ka baara fanba o bɛ organiser sɔrɔsiya sira de fɛ bon mais ni polisi civil don i b'a ye a ka baara fanba o bɛ taa justice bolo de kan o ye a différence fɔlɔ ye différence filanan i b'a ye polisiw bɛ sen don sɔrɔsiw ka formation na kosɛbɛ u ka marifaw u bɛ dege olu la u ka mobiliw u bɛ dege olu la c'est à dire a kana balaya tugun i ka polisikɛ ye char kɔnɔ i ka polisikɛ ye berdem kɔnɔ i ka polisikɛ ye kɛlɛkɛyɔrɔ la i b'a fɔ chef de section i ka ye kɛlɛkɛyɔrɔ la i b'a fɔ chef d'équipe ne tun ye polisi de ye i y'a faamu mais Mali contre Burkina en 84-85 ne yɛrɛ tun ye chef d'équipe de ye mais n tun ye polisi de ye sɔrɔsiw tun bɛ yen gendarmew tun bɛ yen gardiw tun bɛ yen. donc o b'a yira sisan k'a fɔ ko fɛn min ye circulation irrégulière ye fo ka taa se police administrative de façon générale an bɛ se k'a fɔ ko olu compétence na transféré wa. non olu tɛ transféré olu bɛɛ bɛ to a nɔ na c'est à dire aw ɲɛ bɛ polisiw la cogo min tan aw bɛ continuer k'u ye ten de mais min bɛ fara kan dɔrɔn o ye sɔrɔsiya baaraw ka taa kɛlɛda la par exemple o bɛ fara u ka baara kan bon n'u bɛ compte rendu kɛ c'est à dire ni mɔgɔ y'i ci ka je ne sais pas u ka compte rendu fanba bɛ taa sɔrɔsiya. i mana baara kɛ kɔmasegin. kɔmasegin bɛ taa sɔrɔsiya bolo de kan kosɛbɛ donc c'est a bɛ kɛ ten bon statut min bɛ sariya sunba min bɛ sɔrɔsiw gérer o de fana bɛna polisiw gérer sisan donc olu ka statut o bɛ bila fɔlɔ entre parenthèses an bɛɛ bɛ jɛ statut ba kelen na donc n'a poussera ka se ɲɛfɛ yɛrɛ o kɔrɔ ye hali jalaw wele cogo la a bɛɛ bɛ kɛ kelen ye. n yɛrɛ tun bɛ n'a ɲininkali kɛ sisan i bɛ k'a fɔ ko fɔlɔ an tun b'a mɛn ko inspecteur o jala tun bɛ a dan ma an tun b'a mɛn ko commissaire olu tun bɛ daminɛ sous-lieutenant équivalent la armée kunda mais i bɛ k'a fɔ ko corps des officiers créera corps des commissaires fana créera est ce que olu dɔw équivalence bɛna sɔrɔ armée kɔnɔna la wa ou bien a bɛna kɛ cogo di e yɛrɛ ka faamuyali la. bon sigikafɔ o de bɛ ko bɛ ɲɛnabɔ officier de a mana kɛ corps fɛn fɛn min na maintenant commissaire bɛ gérer cogo di parce que hali armée la officier subalterne bɛ yen officier supérieur bɛ yen officier généraux bɛ yen o b'a classer cogo di o bɛna baara in kɛ cogo min bon o bɛɛ ye sigikafɔ de ye dɔrɔn ni polisiw ni sɔrɔsiw sigira anw ka jalaw filɛ aw ka jalaw filɛ maintenant anw bɛna fara aw kan an bɛ jalaw kɛ cogo di an bɛ commandement kɛ cogo di n'o fɔra dɔrɔn o de bɛ kɛ règlement dɔrɔn ye o bɛ kɛ règlement ye corps bɛɛ bɛ kun min kɔnɔ voilà. a faamu na o hukumu kɔnɔna la an bɛna don 4 octobre kɔnɔna la ni a bɛ fɔ ko fana ye polisiw ka fête belebeleba polisiw ka date belebeleba don 4 octobre i bɛ se ka mun de fɔ an filɛbagaw ye a la. bon 4 octobre polisiw ka fête ba de don comme n bɛ to ka o de fɔ 22 septembre ale ye fête nationale de ye fête nationale de don mais fête nationale nin kɔnɔna na bɛɛ n'i ka fête don polisi Mali polisi an bɛ se ka a jigi ko a wolola le 4 octobre 1960 c'est à dire kalo kelen tɔ kɔfɛ an ka indépendance kɔrɔ non a t'o bɔ indépendance proclamée le 22 septembre il restait 8 jours 6 jours après le 4 octobre ce qui fait 2 semaines pratiquement 2 semaines après la proclamation de l'indépendance nationale c'était
le premier service de sécurité cédé à la République du Mali, c'est la police nationale. Donc 4 octobre là, et passation de que Fagnon a dit Maliema, a garde-vous à partir d'aujourd'hui, Ntara, police clé flé, à drapeau flé, à tabia flé. Ça, au cas le 4 octobre. D'accord? Oui. Ni ma fila fene bena jeudi ma. Donc, c'est on a des principes talent qu'on fait. Dati belelo mi nana o kofe mi nana o kofe. 4 octobre do. To ke laba mi me police nye mo wala no. Na be fo ma directeur de la sûreté urbaine. O kunye commissaire divisionnaire di. O ba fama Mourette Élysée. Mourette Élysée. O de kera français laba nye mi passation ke maliema officier de police kun ale fene no kunye officier de police Mahaman Touré. Donc Mahaman Touré intérim assuré. Faut kata assez pratiquement vers le 15 mai 61. Donc au-delà Omar Boré en Fadou. Au-delà police directeur follow officiellement mi-nomina. Donc police qui est en haute. Mais il y a des policiers civils sur la cité. Voilà. Donc, on a vu 4 octobre, Sando Temena, qui a fait a compté pas Moshi Nama, il est policier, Beck me boit à Kalama, 4 octobre sera. Gani Watilaman, 4 octobre, nous, ABC, Mon Yama, Katem, Mon Yama. Amsaka Fogo, Munebekanani, Oyetando. Bon, 4 octobre, na Temena, Mon Yama. Ni ne yɛrɛ ɲininka o ye polisiw de nɔ ye sa kɛ ni polisiw y'a dɔn kɔrɔ min b'a la a bɛ bonya min s'u ma jamana kɔnɔ olu tɛ ɲinɛ a kɔ olu bɛ barika min don a la faamaw fana b'a ta ni o barika de o bon mais e min ta dɔn n'i ma barika don a la faama minnu bɛ olu ka ko ka ca k'u hakili ka to date kelen na dɛ wajibi ye même 22 septembre mɔgɔ de bɛ yen nɔ service de bɛ yen min bɛ rappel kɛ o ka commission d'organisation a bɛ dilan depuis une année ni commission organisation 22 septembre ni dɔ banna dɔrɔn dɔ b'a daminɛ mais policier ma o de fɛɛrɛ sɔrɔ sinon le fait k'a tɛ kɛ sisan nin y'a san 2 san 3 ye barika tɛ ka don a la o tɛ faamaw nɔ ye o tɛ maliyɛnw nɔ ye o ye policiers yɛrɛ de nɔ ye voilà. Parce que an b'a ye k'a fɔ ko hali 20 janvier ni o fana ye a balima finitigilakaw ka ɲɛnajɛ ye o fana tɛ pan mɔgɔ ɲinama donc n'a y'a faamuya a bɛna fɔ polisiw yɛrɛ de jɔyɔrɔ bɛ a la kosɛbɛ a ka se ka fanga sɔrɔ ou bien a kana fanga sɔrɔ polisiw de jɔyɔrɔ b'u la kosɛbɛ. Mais 20 janvier tɛ tɛmɛ pourquoi parce que an balima finata sɔrɔsiw u y'a k'u sɛbɛ ye u yɛrɛ taabolo u ye barika min don a la u ye barika min don u yɛrɛ la 20 janvier bɛ i b'a fɔ ko fête nationale i b'a fɔ ko 22 septembre o don ye koba ye Mali kɔnɔ sɔrɔsiw u b'u labɛn a kama bon mais policiers ka 4 octobre a bɛ tɛmɛ hali u ka tenue ɲuman don dɔrɔn nin don ka nin jour fɛn dɔ dédié maliyɛnw ye bon a man ca u ka kɛ donc j'avoue mɔgɔninfin i b'i bila daga min kɔnɔ i bɛ tobi o de kɔnɔ voilà. Ayiwa an ka babu bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma nka police de proximité an tɛ se ka bɔ a babu kɔnɔ ni an da ma tun a la welekan ka ɲɛsin malidenw ma ka ɲɛsin finitigilakaw ma cogo di boloɲɔgɔnma fanga bɛ se ka bonya cogo min na an ka se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna na n'o ye terrorisme ye. Bon, police de proximité nafaba de b'a la n t'a fɔ ko an y'a créé Mali la mais an sen donna baara la kosɛbɛ. Ni maliyɛnw y'a faamuya polisi yɛrɛ k'a faamuya barikaba de bɛ police de proximité la kanajɛnw fɛ yen n'i taara a bɛɛ ye polisi kelen ye mais olu b'a fɔ police communautaire français fɛ yen olu b'a fɔ ko police de proximité n'u fɛn fɛn ɲininka u ka baara fɔ i b'a ye ko u bɛɛ kan bɛ polisi kelen ma police de proximité a kun ye jumɛn ye citoyen a ka fariya polisikɛ ɲɛ k'a ja lajɔ a ɲɛ pour que kibaruya min b'a fɛ a ka se k'a fa ye i bɛ siran mɔgɔ min i tɛ se ka gɛrɛ a la o bon donc ni o bɔra o tɛ kɔrɔ tɛ ko k'a tigi dɔgɔya o kɔrɔ tɛ ko ka ɲɛ donna k'a la mais a ka ca Ala fɛ danaya b'i ni mɔgɔ min cɛ bonya b'i ni mɔgɔ min cɛ n'i ka fariya ɲɛ ni fɛn min dɔrɔn a b'a fɔ
bon policiers fana cassé no i b'a dɔn hali ka t'i jɔ dɔ da la dɔrɔn madame dun ça va tout va bien a ka kɛnɛ wa hali aw bɛ hakɛ to muso kɔnɔma dɔ e bɛ to k'a ye i taara foli kɛ ou bien e tɛmɛna siɲɛ fila k'i jɔ dɔrɔn ka foli kɛ mais madame min tun bɛ sigi yan ne m'a ye dɛ mais e polisikɛ b'o ɲininkali tin dɔ bɛ don i n'o du cɛ tout de suite i ba ye hali n'u taara commissariat ko ci bɛ u bɛ yɔrɔ ɲini ni ko dɔ kɛra quartier kɔnɔ o ma min faamuya u bɛ nin polisikɛ yɔrɔ ɲini fo b'a fɔ n balimakɛ e yɛrɛ tɔgɔ a bɛ ni mɔgɔw ka don ɲɔgɔn na denmisɛnninw bɛ balontan na wulada fɛ polisikɛ 2 3 4 aw bɛ tenue na aw nana moto jɔ dɔrɔn aw ma fɛn f'u ye k'u sécuriser u tilala balontan na bi sini c'est ko est ce que aw bɛ se anw b'a fɛ ka jouer aw contrôle la cɛ aw yɛrɛ tɛ se balontan na aw bɛ se ainsi de suite aw ye match dɔ organiser mais aw bɛ tin bɛ don ɲɔgɔn na aw bɛ farinya ɲɔgɔn ye bon ensuite hali denmisɛn hali dɔnkɛyɔrɔw la bon an tuma an b'a fɔ k'an ka taa dɔnkɛyɔrɔ la mais sisan je crois que boîte kow de ka ca a ko la mais polisikɛ de kan ka atmosphère décrispée ani population cɛ police de proximité nana mun na parce que mɔgɔw tun bɛ siran polisi ɲɛ fiston anw bɛ polisiya kɛ bamakɔ tuma min i kelen bɛ taa gɛrɛn minɛ polisikɛ kelen i bɛ taa gɛrɛn sɔrɔ kamalenkɔrɔ cɛ 15 f'i b'u ka guloki siri siri ɲɔgɔn na a y'aw tugu kɔnɔ i tɛ bila o kɔrɔ i bɛ bila o ɲɛ pewu bɛɛ bɛ tugu i kɔ si tɛ sira fara mais civisme de tun bɛ yen o mais bi polisikɛ cɛ 10 n'i bɔra ka taa hali mɔgɔ 5 sɔrɔ gɛrɛn na aw bɛ mankan ci ɲɔgɔn na sani u ka sɔn ka tugu aw kɔ dɛ bon o ye police de proximité de bɛna nin bɛɛ décrispé n bɛ ka taa commissariat min na n ɲɔgɔnw de don n'a sɔrɔ n jo b'a la bin tɛ kɛ n kan o y'a sɔrɔ aw dalen don ɲɔgɔn na dɛ donc police de proximité a nafa ka ca a nafa ka bon barika kan ka don a la fɛnɛ vraiment kɔsa in na yɛrɛ ɲɛ bɛ un jeune policier là, Antibalou, quoi, là, le cadeau là. Antibalou Sagara. Ah, voilà, Sagara. Il est très dévoué et je suis très fier de lui, très content. Je suis même pressé de le rencontrer pour que Dadjini Manakan Boulango, toi, d'accord. Oui. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup.